Fodalakane jabi kadi yerela. Dapale, dapale, dapale. Dapale, dapale, dapale. Dapale, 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 dapale. Moko fade follow ikumakane. Aye dalakane ta, kakumakane fo, kadalakane aye. Jay dalakane ta, kakumakane fo, kadalakane aye. Uzoi dalakane ta, kakumakane fo, kadalakane aye. Aye dalakane ta. Non. Non. Il l'a bien avant. Ne labɛnna wa n labɛnna dɛ ka daa ka sini su tɛ don bi ɲɛnɛmaya kɔnɔ n mana ko o ko ye o bɛɛ y'a jalan dɔ ye Mais taa ka na n t'i ta k'i to. n y'o de fɔ o jɔrɔ tɛ ne la nka ne bɛ hami ni fɛn kelen min ye o ye haw ye sabula a ma nɔgɔn A to i kan ka min fɔ n'i sara i n'o fɔ. Ini faamu. Nana A to tan a bɔra yan nɔ sisan n'a dun ye min fɔ a b'o de kɛ a y'aw jija aw ka taa fo yɔrɔ jan o k'aw mabɔ yan na ni minɛ i bɛ nin di fakɔ ma n'a seginna. Nana n'i ka kɔrɔfɔ bɛ mɛn Ala ka dugukolo sɔsuma ye. Ne da balban koy wannan ko jumɛn musokɔrɔba in kun ka ɲi a kɛra bɛɛ fɛ wa a ye bɛɛ kanu. Hey k'u b'a la ka fɔ de ko Fakɔ taara jinɛw ka fɛn dɔ ta ka na n'a ye. Funɛ i tɛ sabali
i ɲɛma ko min i b'o lakale mun na bɛɛ b'a dɔn ko Fako ye dagabana den de ye musokɔrɔba suma don fɔlɔ dɛ wa k'u b'a la k'a fɔ ko Fako de y'a ba kɛ saraka ye Funɛ n k'i ka sabali dɛ maa si tɛ nin ko in kɔlɔlɔ dɔn nin ko in f'a laban bɛ kɛ mɔgɔ min ɲɛna Ngana i ye fɛn o fɛn fɔ n y'a bɛɛ lajɛlen kɛ bi ma dugu jɛ i garijɛgɛ jara nka bi ma dugu jɛ n ye min f'i ye i hakili to a la i k'i cɛsiri k'i barika da o kan sabula a ma nɔgɔn nka i ka juru tɛ n na ka d'a kan n kan ka fɛn o fɛn k'i ye n y'a bɛɛ kɛ nin ye ka ban i da sɔgɔ ŋana ne bɛ sira ɲini sira b'i bolo Nam, nunu lela. Ne kibara me emo mea. Ayi. Nunu lela. Ko jaba tayana. Iko mu Ne wuli daka me. Nga ne kuma ko nyine ne sabe. Musokɔrɔba in y'a dɔn o de kama a y'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen kalifa ni Fako nana n'a ye sanga boloda n'a kan ka kɛ cogo min a ma kɛ ten nka ne sirannen don dɛ ko maa min ka nin ko in laban ye b'ale k'a fɔ ko fagali da fana bɛ ngana na hey ko i ma nɔgɔn dɛ ka gɛlɛn yɛrɛ Sirigi Nam abadi basi tɛ yen basi t'i la basi foyi tɛ i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ i b'a fɔ Musa ye yɔrɔ dɔ in a b'o labɔ n'a bɛ se ka bila ye cogo min ne ko balani dun a tun bɛ munumunu yɔrɔ ninnu dɔ la yɛrɛ i b'a ɲɛfɔ a ye ne ko an bɛ nin ko in kɛ cogo di Fako dun tɛ yan nɔ Fako cun ka di a b'a bɛɛ dɔn nka an kɔni bɛ suturali bila k'a makɔnɔ n'a nana n'a ko k'a kan ka kɛ cogo min an b'a kɛ ten basi t'a la n y'a faamu i bɛ fɛɛrɛ kɛ dunan bɛ na cogo la o tɛ basi ye awɔ n bɛ t'o kɛ sisan an b'a kɛ ten Funɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ kɛ minɛnw fara ɲɔgɔn kan joona ka taa awɔ n bɛ ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan Funɛ i bɛ mun de la n'i tɛ minɛnw fara ɲɔgɔn kan joona ka taa nin ko in dusukasi b'an bɛɛ lajɛlen de kan koyi n bɛ ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan fɛɛrɛ kɛ joona i k'u fara ɲɔgɔn kan ne bɛ bila ɲɛ n bɛ taa Bafi fɛ yen n b'aw sɔrɔ yen nɔ Funɛ kasi dabila kasi tɛ ko fura ye ni Ala ye ko min kɛ o kɛra ka ban de koyi i tɛ la ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan n b'a dɔn saya in bɛ aw de nɔ na aw kɛra danfɛn o danfɛn ye wa a bɛna sara sɔrɔ sarako juguman na
ko in tɛna nɔgɔya dɛ wa a tɛna nimisa nin ko in wa n bɛna n ka labɛnw bɔ min ka di aw ye aw b'o kɛ sabula nin ko in bɛna dan dalen wa a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna kɛ diɲɛnatigɛ kɔnɔ e y'o fɔ e m'o fɔ anw kun bɛ ni kɛlɛ in kɔrɔ fo a dan Fakɔ bɛ na anw ta sara a ye n faga ɲɛnamaya wɛrɛ la n bɛna k'aw jugu ye wa n bɛna k'aw gɛnbaga de ne de y'a f'i ɲɛna ko ni Fakɔ kɛlɛli banna an bɛ sɔrɔ ka se tile ma ni lajɛ Fakɔ hali ka to yen a y'i ba faga jɔn de don jɔn ka ne lasira
kungo b'anw dala bi min ka jugu ni e ta ye jɔn de don dɛ ne ye tɛ ka kuma kɛ i mago de tɛ dɛmɛ la i jɔ ne ka taa n ka sira fɛ fɔlɔ numukɛba sisan ne ɲɛ de dara hadamaden dɔ kan nin tɛ mɔgɔ i ko cogo di mɔgɔ tɛ i y'a ye min n'an ka taa numukɛba ne hadamaden ye yan de sisan nin tɛ mɔgɔ i y'a ye yan de o awɔ mɔgɔ tɛ fune n ye nin faamu e ye maa simaba de ye i bɛna san 30 ɲɔgɔn ko 2 de kɛ dugu in kɔnɔ dugu in ginga o kuma kan ka fɔ i ye a laadala kow kan ka ɲɛfɔ e ye sabula maa caman bɛ taa dugu in kɔnɔ kɛ e ye to yan ɲɛna i k'o ka ɲi wa a barodala kumaw a n'a kojuguw bɛɛ lajɛlen e de bɛna kɛ o langaleba ye an mɔdenw ye n'i ka kuma mɛn an ka taa den o Sidiki an dun bɛna nin ko nin kɛ cogo di kabi wula in na anw b'a la ka su digidigi ni Fakɔ tɛ nana dun sendojila ma maa min kɛ boso ye n'i y'i sen b'o la i kɛr'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye Fakɔ b'a kalama k'a ban tanya na munna a tɛ ka na e hɛlɛ ko in kɔlɔlɔ k'a bɛna dan Fakɔ kelen de ma Fakɔ bɛ ɲɛɲini min na i b'o dɔn maa min ka bako tɛ tulonkɛ ko ye k'a ye k'o ba sara halisa k'o ma se ka na i b'a dɔn k'o tɛ gansan ye an dun bɛna nin ko nin kɛ cogo di an bɛna kɛ cogo di sisan an bɛɛ de bɛ tulomajɔ la koyi wa an bɛ tulomajɔ de la dɛ a bɛ taa fɛ koyi a bɛ dunan ninnu a b'u bisimila kosɛbɛ ne ko jɔn min bɛ su ninnu kɔ majɛ ni tilanna awɔ u b'a la k'a digidigi sɔnni a ka ja ne kɔni b'a la ka siran dɛ ne b'a la ka siran yɛrɛ de kana siran koyi hali sisan ne bɔra k'a mɛn ko fɛngɛ ka jigin jɛna wa ka sabila ɲɔ de kuma kɔnɔ koyi fo mɔgɔ min ka nin ko nin laban ye n'a tɛna ɲa an tɛ Fakɔ bɔ k'a di yanni Fakɔ ko kɔlɔlɔ kana dugu bɛɛ ci ayi dɛ an bɛ ɲɔgɔn minɛ de hali n'an bɛ sa ka ban an kana ɲɔgɔn kɔ bila n'i ka kuma mɛn Sidiki dugutigi bɔra k'a fɔ sisan ko maa si kelen kana se kɔda la munna de an kɔni bɛ kulomajɔ la bɛɛ kɔni b'a dɔn nin tɛ hɛrɛ ye ka Fakɔ ba faga dugutigi den bugɔ o ni sigi kɔni tɛ bɛn ne ko e ka ci bɛ kɔda la ayi dɛ ne ka ci foyi tɛ kɔda la mun kelen de la k'an kana kɔtɛ ne yɛrɛ b'a fɔ ko mun kelen de la an kana kɔtɛ e de b'a fɔ ko ni ne bɛ fɛ k'o dɔn ko ne ka taa Ça tourne. Action. Sidiki dugutigi bɔra k'a fɔ sisan ko maa si kelen kana se kɔda la munna de an kɔni bɛ kulomajɔ la bɛɛ kɔni b'a dɔn nin tɛ hɛrɛ Fakɔ ba fagali dugutigi den bugɔ bɛɛ kɔni b'a dɔn ni sigi tɛ ne ko e ka ci dɔ bɛ kɔda la ayi dɛ ne ka ci foyi tɛ kɔda la ayi mun kelen pe de la k'an kana kɔtɛ n'o b'i bɔ e ka ko tigɛ k'a ye Sidiki ne b'a la ka kuma e fɛ nɔgɔya la o tuma i b'a fɛ n ka mun kɛ n'i b'a la ka kuma ne fɛ o ma se k'i pɛrɛmɛrɛ ne kunna dɛ e yɛrɛ dimiya yɛrɛ bɛ ne na yɛrɛ e yɛrɛ dimiya bɛ ne la koyi an ka nin bɛɛ dabila janaja b'an bolo an bɛ dali masa deli ka jisuma kɛ nin fura jisuma tɛ kɛ nin fura dɛ nin ye bo cilen bugurumugu de la Sidiki yɔrɔ i ko ko kuma ɲuman tɛ b'i da kuma jugu ma fɔ koyi ne bɛ Fakɔ dɔn ne terikɛ de don hali u b'a la k'a fɔ ko b'a fɛ ka taa ni su ye kɔda la walasa su kana n'a ja a dun fɔra ko mɔgɔ kana se kɔda in na o tɛ ko wɛrɛ bilatɔ a la cɛw dɛ ni laban bɛ dugu min na ye nin ko in ka tɛmɛ Sidiki maa si kelen tɛ bɔ dugu in da fɛ
fako y'an dɔ de an bɛ nin ko in kɛ fo ka s'a dan na. o tɛ basi ne bɛna